Biye alamsaye avril kalo kile muga ani nani san ba filani muga ani duru Mali kunafoni TV lajɛbaaw ayaw bisimila aga don kibaruyaw olu kɛnɛ kan. Kunafoni daminɛna an ka état major général des armées ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma ye ale ye bataki kɛ kunungo avril kalo kile muga ani saba san ba filani muga ani duru. Kunafoniya mun kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ san région ale kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnniyala san komini dugu mun bɛ ni a bɛ wele ko tɛnɛ marabolola ni o bɛ wele ko baramadugu an ka finitigilakaw ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye fɛn min ye terroriste maa 36 o bɔɲɔgɔnko u ye dankari kɛ olu bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ni maa 36 ninnu na fɛn min ye terroriste ɲɛmaaba 2 o bɛ a la. Kelen ale bɛ wele ko Asana Sangare ni u bɛɛ k'ale ma ko Abu. Tɔkelen ale bɛ wele ko Sayidu Siribe ni u k'ale ma ko Jabiru. An ka finitigilakaw ye dankari kɛ ni maakofɔta ninnu bɛɛ lajɛlen na san région ale kɔnɔna. État major général des armées a ko k'a bɛ kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an ka finitigilakaw bɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa an ka jamana bɛ se ka basigi cogoya mun na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na. An ka état major général des armées ale ka conseil stratégique mun bɛ ni o bɛ wele ko général de brigade Masa Wule Samake kunungo avril kalo kile muga ani saba san ba filani muga ani duru ale ye Ɲambia komini dugu olu ka cidenkulu olu bisimila. Ɲambia ale bɛ Kayi région na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin cidenkulu ninnu tun ɲaminɛlen don ni Ɲambia maire yɛrɛ ye ni o ye Abdulayi Sisoko ye. Bisimilali olu tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Ɲambia maire ale ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ka sanga ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ye walasa basigi ani bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. O de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Ɲambia komini dugu olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka sefa wari 100 ani 24 ni k'o ta k'o di an ka finitigilakaw ma walasa u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana bɛ se ka basigi cogoya mun na. Tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye état major général des armées ale ka conseil stratégique Masa Wule Samake ale ye kuma ta a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin nin cidenkulu ninnu ma ni ka bonyamasegin kɛ u ye waleya mun ta ni ka an ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ k'a tɛna bɔ u kɔnɔ. Fɛn min ye an ka finitigilakaw olu fana bɛna wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ walasa basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogoya mun na. Kunnafoni filanan o bɛ tali kɛ an ka ministre mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye général de corps d'armée Ismaël Wage. Tarata tɛmɛnen ni o bɛnna avril kalo kile 22 ma san ba filani muga ani duru ale ye Egypte jamana ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale y'o bisimila. U ka nin lajɛ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye cogo di Mali ale ni Egypte jamana u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na ani cogo di Mali ale ni Egypte jamana bɛ se ka jɛ ka baara kɛ don n'a nataw la cogoya mun na. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama. Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fana bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ Jawando service maaw don. Ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception du plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen. Couche Happy Nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche Happy Nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotel ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65
66 58 58 couche Happy Nice denmasaw lafiya. Tarata tɛmɛnen ni o bɛnna avril kalo tile 22 ma san 2025 ministre mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don maliyɛn den minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka koɲɛ o ɲɛnɛbɔli ma Musa Atayer ale ye Yaya Sise somɔgɔw olu bisimila. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Yaya Sise ale ye maliyɛn den mun tun sigilen bɛ Moritani jamana ale kɔnɔna na ni a tun bɛ kaso la ye a bɛ san 13 o bɔɲɔgɔnko bɔ. Ala ni an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ka wulikajɔ o sababu u sera ka Yaya Sise k'ale transférer ni ka nana ye Mali kɔnɔna na walasa a bɛ se k'a ka kaso olu tɔ kɛ an ka Maliba kɔnɔna na. Ka sanga ni nin wulikajɔ nin de ye an ka jamana marabaaw fɛ fɛn mun ye Yaya Sise somɔgɔw olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taa an ka ministre ale kuma ɲɔgɔnya ka foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma u ye wulikajɔ mun ta ni ka Yaya Sise sɛgɛrɛ. An bɛ taa seko ale ni dɔnko bina kun kan an dusuma kasilen b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun ye gɔnifɔ Sibiri Samake ala ye ale ka kalifa minɛ la ka sanga ni bi alamisa avril kalo tile 24 san 2025 Sibiri Samake ale tun ye seko ni dɔnko tilamaba ye an ka jamana o kɔnɔna na a ka wulikajɔ olu bonyana kosɛbɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan seko ni dɔnko bina kun kan an bɛ ala deli ala ka hinɛ babagatɔ la. Mali kunnafoni TV lajɛbaw aw tulo garijɛgɛ kɛra nin kunnafoni adamadenw dɔ ye ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an si jɔ ni ka o makɔnɔ.